Tim Girebu Fama de do. Die Fama erega anniversaire ye. Aywa. Ayre bambulu kore. Antita kerefe. La team. Aywa. Girebu Fama ça va? Ça va. Ko be togodi? Ah, donc il faut bien bire anniversaire ye. Girebu Fama. Dego ire sanju di soro. Ah. Ye sanju di soro. Ne ba wala ndere maro ni sa gamna. Girebu Fama. Feti ko be togodi? Feti ko wa? Ah. Plan zero. O traite na feti fi anniversaire ko ina. Mena feti ga ni ngelu to nyo de mena feti ga nyo. Ah. Oh, mena zamere to bi ambe bi jega. Ye anniversaire ya kanu ka dumuni clan igire bu to nyo ya o be ka je ga du nyo fe. Igire bu Fama ya kina na ba. Me ye na fi na mbo. Eba ni agula imbora ayrella barsa jamana yere be yorom la jamana imago bindila anga hine nyona anga nyogon deme anga hali to nyona hukum de kola ay action ke kaira girbu na ko agli bula ama nyina ko donc mo shigana jo fena mi se mi ango ke nyogon yi se tu ga se taw deme fantaw ire demo fena hine nyona no kera jana yere be lafia ambe be lafia oui il faut se mettre il est artiste mais ne peut faire un message du mané du boulot qui a passé à travers cette action. Message du mané boulot de kafo
kana bila mɔgɔ wɛrɛw ma c'est-à-dire si kana jɔsi la an ka action sociale kɛ an ka action de bonne volonté kɛ walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ jɔ a la mais fɛn barikama ba de ɲɔgɔn la donc an kɔni on incite tout le monde min se min ye o k'o kɛ a sigiɲɔgɔnw ye a tɔɲɔgɔnw ye mɔgɔ kana jɔ fɛn na quoi tu vois. Fama yɛrɛ tɔgɔ la welewelekaw bɛ folikan jumɛn b'i bolo k'a lase i dɛmɛbagaw ma? Folikan min b'an bolo o de ye an b'an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo kabini an daminɛ fo bi mɔgɔ caman bɛ yen u b'an soutenir dɔw b'an dɛmɛ ni duwawu ye dɔw b'an dɛmɛ ni conseils ni encouragement ye bɛɛ ni ce u ni baraji ni action yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ association INEF fo u ye an accompagner ni action in kɔnɔna la u ni ce u ni baraji. Alisa ala ka i bolo mɛn i ka baara la ko ne bi i ka anniversaire ye ko bɛ yen association INEF mɔgɔ min nana u ye ne nommé ko ne kɛnɛ kɛra u ka ambassadeur ye e yɛrɛ gɛrɛbu faama tigɛ dɔ ni ko ko la olu fana ka baara bɛnnen don ka gɛrɛbu dɛmɛ de donc u ye ne ta o la fana bɛ i n'a fɔ kitiri bɛ na ambassadeur i n'a fɔ ministre ambassadeur bɛ jamana yɔrɔ la tiɲɛ na o diyara n ye gɛrɛbu faama joyeux anniversaire